ka furancɛla fanga ɲɛmaaba colonel Assimi Goïta ale ye furakɛli minɛn dɔw di ministre ma min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya o sabatili ma an fɛ yan nɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kuluba. Furancɛla fanga ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga ale ni jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan nɔ u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min tun bɛ ka boli coronavirus ale bana kɛlɛli kan min ye comme kɔnɔna na chinois olu ye dɛmɛ kɛ Mali ye vaccin ko o nasira kan. Force Barkhane fo ka taga se Takuba ma Faransi ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan nɔ ko olu bɛna segin ka taga u fɛ mais o hukumu kɔnɔna na an ka jamana gouvernement yɛrɛ ye laseli kɛ o kunnafoniyaw kan ninnu de ye an ka bakurunbaw ye an bɛna mun walawala aw ye. Folni tanu kɛrɛnkɛrɛnnen an m'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a la k'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani aw minnu b'a la k'a lamɛn radio émergence fiɲɛ sira sanfɛ 91 ni murumuru duuru aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ ɲɛna bakurunba la cogoya min na ka kɛ ni bi juma ye février kalo tile 18 san 2022 ani 22 in kɔnɔna na an ka furancɛla fanga ɲɛmaaba min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la ale ye kɛnɛya minɛnw min bɛ tali kɛ furakɛli minɛnw kan k'olu di an ka ministre ma min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya kɔɲɔ olu sabatili ma an fɛ yan nɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kulubakaw fɛ yen nɔ a kɛnɛ kan furancɛla fanga maaba caman olu tun bɛ yen nɔ M7 TV yɛrɛ tɔgɔ la Babaye Watara ale ni Abdelkader Touré olu tun bɛ yen nɔ u ye jaa minnu sɔrɔ an ka olu lajɛ. Ka kɛ ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale kɛlen don ka baarabolo minnu sigi sen kan yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ bita o sera kɛnɛya tigilamɔgɔw ma o de hukumu kɔnɔna na a ye kɛnɛya minɛn kura caman ta k'o di kɛnɛya tigilamɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye togo min na jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya ɲuman o sɔrɔ. An b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ kabra ye fanga ta a ye layidu di jamanadenw ma k'a ka sɔrɔ k'a b'a tila 3 ye ko 2 k'a b'a don jamanadenw dɛmɛli la jiko ta sira fɛ ani kɛnɛya ta sira fɛ ni minɛn ninnu sɔrɔla o hukumu kɔnɔna dɔ de la. Minɛn ninnu bɛ tali kɛ minɛn suguya caman b'a la incinérateur b'a la a bɛ fɔ min ma n'i taara dɔgɔtɔrɔso la fɛnw bɛ jeni ni min ye biomédicaux bɛ jeni ni min ye appareil d'échographie b'a la fauteuil dentaire b'a la jolita minɛnw joli sɛgɛsɛgɛli minɛn ninnu caman b'a la blouses b'a la tensiomètre b'a la hali an bɛ covid tile min fɛnɛ na respirateur fɛnɛ b'a la a ka ca o y'a la kurukuruba ye en même temps ordinateur fɛnɛ b'a la pour que ka se ka dɔgɔtɔrɔso caman bɛ yen nɔ jusqu'à présent fɛn bɛɛ bɛ sɛbɛn bigi ni papier la après a bɛɛ bɛ tunu donc ordinateur ninnu fɛnɛ b'a la o hukumu de kɔnɔ. Kɛnɛya minisiri Jeminatu Sangare ale kelen ka ni minɛn ninnu sɔrɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa bolo ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ. N bɛ a daminɛ fɔlɔ ka président de la transition fo barisa depuis président de la transition nana dɔgɔtɔrɔso ko maliyɛnw ka furakɛli ko a b'a nin kan. Kuma bɛɛ a bɛ ɲininkali kɛ nin bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo nin bɛ se ka ɲɛnabɔ a ye anw bila k'an ka wuli ka se Mali kɔnɔna la an ka taa dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ kɔnɔna la ka se jamana kɔnɔdenw ma k'u ɲininka mun hami de b'u la kɛnɛya ko la ka fara an bɛ ka minnu kɛ kan donc an y'o taama kɛ ne kɔni ɲɛ bɛ minɛn minnu na an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban mais alhamdulilayi rabbil alamin ne nimisi wasara a bɛ anw dɛmɛ kosɛbɛ. N bɛ jamanakuntigi fo banabagatɔw tɔgɔ la fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ tɔgɔ la jamana kɔnɔden bɛɛ tɔgɔ la an b'a fo halisa an bɛ dugawu de kɛ an ka jamanakuntigi ala ka lakana halisa ala ka barika don ala halisa ka barika don an faso Maliba la minɛn bɛna tila dɔgɔtɔrɔsow de ni ɲɔgɔn cɛ soldasiw ka furakɛli yɔrɔ ani civiliw ka furakɛli yɔrɔ a bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc anw yɛrɛ y'a ye minnu mago bɛ minɛn la donc madame la conseillère bɛ yan nɔ donc sisan an bɛ bɔ yan sisan an bɛna taa tilali de daminɛ yaasa bɛɛ k'i ta sɔrɔ teliya la baara ka daminɛ a la. Ni lajɛ in kun cɛra ni min ye o de ye ka minɛn ninnu yira cɛmancɛ fanga ɲɛmaa la ni o yɛrɛ kɛra a ka kankɔrɔsigi dɔ de fɛ min ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko matarafali ma. Bakurunbaw kɔnɔna na hali bi n bɔra k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka furancɛla fanga ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga ale ni jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan nɔ u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min tun bɛ ka tali kɛ coronavirus ye ale banakisɛ kɛlɛli kan ani a vaccin o bɛ se ka kɛ cogoya min na min hukumu kɔnɔna na chinois ka jamana kɔni ye dɛmɛ kɛ Mali ye min bɛ tali kɛ vaccin ko o nasira kan M7 TV tɔgɔ la Umu Jate an k'ale ka kɔrɔfɔw lamɛn.
Kasangani bana jugu mun kɔni bɛ an kun kan ni an b'a fɔ ma ko coronavirus ni ale kɔni kɛra sababu ye ka maa miliyɔn caman ka o minɛ an ka jamana caman kɔnɔ fo ka taa se maa miliyɔn 5 ɲɔgɔnna ma ka olu latanya ni kɔni ye a ta k'a lajɛ Chine ambassadeur ni ale kɔni ye Chen Zihong ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin fura kɔfɛlen fo ka taa se vaccin ninnu ma ko o kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka hadamadenw ka olu kisi ka bɔ ni bana in na ko wa ni a ta k'a lajɛ ko fura in kɔni miliyari 3 ko o kɔni de dira olu ka jamanadenw ma ka sanga ni o ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana ni o ye Chine ye ko o kɔni bɛna fura in kɔni miliyɔn 5 ka o di Mali ma walasa maliyɛndenw olu fana bɛ se ka u yɛrɛ tanga ka bɔ ni bana in bolo cogoya min na ka sanga ni o ye Union Européenne ambassadeur ni o ye Bat Ouvry ale kɔni ye tasibila kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin maliyɛndenw ma wa fana k'a yira k'a fɔ la ko ale yɛrɛ n'a ka denbaya olu bɛɛ kɔni taara ni vaccin kɛ wa ni a ta k'a lajɛ bi na olu kɔni ka kɛnɛ kosɛbɛ Tetsuke Kuroki ni ale ye Japon ambassadeur ye ale fana y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni bana jugu ye ko ni a ta k'a lajɛ olu fana ye CFA miliyari 3 ana a kunfanfɛn ka o di Mali ma walasa maliyɛndenw olu fana bɛ se ka u yɛrɛ kisi ka bɔ ni bana in na cogoya min na ni kɔni ye a ta k'a lajɛ ni maaba ninnu bɛɛ ka ɲɔgɔn ye Mali la a kɔni kun ye dɛ walasa maliyɛndenw kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka u yɛrɛ kisi ka bɔ ni bana in na ka sanga ni o ye an ka gouvernement ɲɛma ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ye foli ta k'a ɲɛsin ni maaba ninnu ma ka sanga ni o kɔni ye dɛmɛɲɔgɔnya min ta k'a ɲɛsin Mali ma walasa maliyɛndenw kɔni bɛ se ka kisi ka bɔ ni bana jugu in na cogoya min na ka kɛɲɛ ni Faransi masaw ye danganiya min ta min kɛra ka bɛn ni alamisadon ye février kalo tile 10 ani 7 sanba 2 ani 22 in kɔnɔna na min kɔnɔna na fɛnɛ u ye a yira k'a fɔ u ka lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ force barkan fo ka taga se takuba o kɔnɔna na ni olu kun bala ka an ka jamana o dɛmɛ basigi o sabatili la ani bamaciya wale olu kɛlɛli la ka olu bɛna segin ka taga u fɛ min okumu kɔnɔna na damadɔ kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaw kɔni min bɛ tali kɛ gouvernement na olu fɛnɛ ye laseli kɛ u ka nin kɔrɔfɔ in laseli in lasera mɔgɔ min fɛ o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye an ka kɔrɔfɔw lamɛn Mali ni Faransi ka jamana a bɛ waati jan bɔ u kun kɛn bɛ k'u ɲɛ bansankɔrɔla bɔ ɲɔgɔn nɔ bari a tɔ kun kɛn bɛ pati kolonba i ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ sɔrɔsiya sira fɛ ka bɛn ni san 2013 ye nazaraw ka kɛlɛkɛcɛw nana anw ka jamana in kɔnɔ walasa ka se ka na anw ka jamana dɛmɛ kɛlɛ sira fɛ ani kɛlɛkɛminɛnko sira fɛ ka bɔ o donna ka se bi la a yirala k'a fɔ maliden fanba fɛ ko min ye Faransi jamana u kɔni bɛ anw fɛ wa u nana te gansan bari u nakun o ma ye ni o ye baara ye a yirala k'a fɔ o kumaw de kɔnɔ waati laban ninnu na ŋunuŋunukaw ni kɛrɛfɛ kumaw cayalen kɔfɛ ka bɛn ni alamisadon ye nansarakaw ka jamana ɲɛma min bɛ Faransi n'a bɛ wele ko Emmanuel Macron ale y'i to barolasigi senfɛ ni kunnafonidilaw ye ko a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ ko u ka segin ka t'u ka jamana kɔnɔ wa k'u bɛna nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛn kalo 4 ma u ka se ka segin ka taa u ka jamana kɔnɔ o kuma bɔ k'a bin heure 24 kɔfɛ Mali jamana ɲɛmaw u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ de la o de la u y'a yira k'a fɔ nazaraw ka kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ anw fɛ yan nin ye ni o ye barikani ye u ka fɛɛrɛ ka joona joona ɲɛ min y'u natɔ ye o ɲɛ kelen k'u tatɔ ye bari nazaraw ka jamana ye ko 2 kɛ anw na ɲinɛ ko min kɛra ko ba ye wa ni a bɛ to anw kɔnɔ u ko n'i ye jateminɛw kɛ ka bɛn ni février kalo tile 17 san 2022 o min kɛra an kɔrɔ nin ye nazaraw ka jamana ɲɛmaw ye kuma dɔw fɔ n'o de i ka dɔn u ka sɔrɔsiw tali barikani ani takuba ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ k'o kɛra ko ye min n'u kelen ye u sigi k'u miiri k'u hakilina in ta k'a k'u sago ye n'o tɛmɛna a yirala k'a fɔ nazaraw ka jamana ka kɛɲɛ ni juin kalo tile 3 tɛmɛnen ye san 2021 u tilala tuguni min ye u ka kɛlɛkɛcɛw ye ka fɛɛrɛ kɛ u ni anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sin ka o baara jɔ ten penten kelen o min kɛra o kɔni kɛra ko ye min digira anw ka jamana ɲɛmaw la kosɛbɛ ha ka ja min ye anw ka jamana premier ministre yɛrɛ delila ka kuma o kan ka tɛmɛ o n'a ɲɔgɔnna caman kɛra a tɔ kɔni kɛra sa anw ni Faransi bɛ jalan ka Faransi tɛ ka anw jate wa a bɛ k'a kɛ i n'a fɔ anw ye maaw ye minnu bɛ ni an kan ka tugu olu ka hakilina dɔrɔn de kɔ kamasɔrɔ sariya saba min bɛ anw ni Faransi cɛ n'o ye accord de défense ye o t'a yamaruya abada waleya min kelen filɛ anw ka jamana la o ka kɛ nin ye o de la an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye u jɔ u jɔyɔrɔ la ko fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ nazaraw ka jɛkulu min filɛ anw fɛ yan n'o y'u ka nin kɛlɛkɛ jɛkulu ye takuba ani barikani u ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ joona joona wa hali waati ma di u ma koyi u k'u ka kasaw kuru o yɔrɔnin bɛɛ ka se ka anw ka jamana to an ye
ni jain tara an ka télévision soba fɛ a lasera aw ma bamanankan na maa min fɛ o ye Bubakar Sanogo ye M7 TV tɔgɔ la hali bi an bɛ to Force Barkan ale ni Takuba olu ka taliko kan an ka jamana kɔnɔ min ye komi kɔnɔna na Sheikh Kulibali ale ye kunnafoni na dɔ fɛnɛ ka hakilina ta an ka jaabiw lamɛn. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ français u ye réunion kɛ nin wagatinin na tile filanin na u ko bon ko olu ka force ko u bɛna a ta ka bɔ an ka jamana kan yɔrɔ u ka force min bɛ yan a bɛ fɔ a ma ko force Barkan kɛrɛfɛ u ye force wɛrɛ fana créé ko force Takuba ni o ye Faransi ni Europe jamana tɔw ye ayiwa u ko k'olu bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔna na o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ o an ka ɲɛmɔgɔ kura ninnu de y'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni y'a san 9 ye u nana ko u bɛna an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ mais terrorisme kɛlɛ la dɔ de farala a kan bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn kɛlɛ tun bɛ kɔrɔnyanfan de fɛ mais kɛlɛ bɔra kɔrɔnyanfan fɛ ka na centre yɛrɛ kɔnɔna na ka na centre Birisa ɲagami i y'a faamu dugu kuturuw jenna ka population faga sanga ni wagati bɛɛ dɔ de bɛ ka fara a kan dɔ tɛ ka bɔ a la o tuma an ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko bɛ cogo min na sisan an k'a fɔ Faransi ye vraiment a k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ka di anw ma an ka lakana an yɛrɛ ka o ta an ka se ka an ka jamana lakana parce que bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ n'i y'a mɛn ko i bɛ se k'i kɛ jamana k'a lakananen don a k'a sɔrɔ a ko b'i yɛrɛ bolo dɛ mais k'i ka jamana di maa wɛrɛ ma k'o k'a lakana a tɛ se ka k'i sago ye donc o de kama an bɛ don min na i ko bi an ka ɲɛmɔgɔw ko tubabuw ma tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ ka baara kɛ sira min kan nin baara in nin tɛ anw ka kunkilenna ye aw ni anw tɛ se ka baara kɛ nin cogoya in na ni aw bɛ aw ka baara taabolo yɛlɛma an bɛ se ka baara kɛ mais ni o ma yɛlɛma an tɛ se ka baara kɛ nin cogoya in na donc o de kama français ko k'olu bɛ taa ka bɔ an ka jamana kan donc an ka gouvernement yɛrɛ an ye information sɔrɔ sisan u ye communiqué kɛ k'a fɔ tubabuw ye ko aw ko aw bɛ taa ka kalo 4 ka taa se kalo 6 ma ko aw bɛ labɛnw kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement yɛrɛ k'a fɔ ayi o t'a la dɛ a ye taa sisan a y'aw ka minɛnw cɛ aw ka taa sisan sans délai parce que n'i y'a ye gouvernement min y'o fɔ nanzaraw filɛ nanzaraw man ɲi o bɛna fɔ ko ka 6 mois di olu ma walasa olu k'u préparer o temps kɔnɔna na jɔn b'a dɔn u bɛ se ka taa marifaw di jadisi ninnu ma i y'a faamu u kana bɛn an ka armée kan donc o kama an ka gouvernement ye u ja ye gouvernement ko u k'u ka minɛnw cɛ u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sans délai o tuma bi bi in na an bɛ don min na i ko bi anw ka armée yɛrɛ o de bɛna kɛlɛ in tɔ kɛ armée ye résultat minnu kɛ terrain kan bi bi in na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la irisiw nalen kalo dama dɔrɔn kɔnɔ an bɛ ka an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ bi k'a sɔrɔ san 9 tubabuw bi an ma se ka an ka jamana sɔrɔ mais kalo 2 dɔrɔn irisiw nalen ka na appareil di Mali ma ka na renseignement di Mali ma Mali bɛ ka se k'a ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bi donc ne bolo an kan ka o coopération an kan ka an sinsin o de kan an ni irisiw ka jɛɲɔgɔnya an kan ka an sinsin o de kan walasa an ka jamana ka kɛ an ta ye. Sheikh Kulibali ka nin kunnafoni bɛ taa n'an ye an ka marabolo kunnafoniyaw la Fatumata Traoré ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kunnafoniya minnu sɔrɔ marabolo kɔnɔna na an ka olu lajɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Ɲoro di Sahel ɲɛnajɛ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Dawula Furulaku o tako 4nan o baaraw kɔni daminɛna ka sanga ni arabadon février kalo tile 16 san 2022 min hakilina kɔni bɔra jɛkulu fɛ jɛkulu min sigilen bɛ seko ani dɔnko fo ka taa se an ka lalako olu yakubali kama ni tako 4nan in kadira kɔnɔ barodasigi min sɔrɔla o de bɛ tali kɛ seko ani dɔnko ale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya o sabatili kama an ka jamana kɔnɔ baarabolo minnu damɛ ɲɛnajɛ in kɔnɔ o de bɛ tali kɛ dɔnkilidalaw bɛna u ka seko n'u ka dɔnkow yira o tɛmɛnen ka bɔ yen ɲɔgɔnna dɔw bɛna boloda baganmaralaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛnɛ u bɛna barodasigiw kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ fo ka taa se sugu dɔw sigili ma ɲɛnajɛ min ni o bɛ tali kɛ Dawula Furulaku kan ale kɔni bɛna kuncɛ ka sanga ni février kalo tile 19 natɔ ye an bɛ taga Kulikoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani ale cercle la lajɛrɛba dɔ kɛra yaasa ka maaw kunnafoniya ani ka maaw lasɔn musow ka nɛgɛkɔrɔsigi ale kɔlɔlɔw ma min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɛnɛ in kan maaba caman kun bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Kolokani dugu ɲɛmaw fo ka taa se a dinɛ ɲɛmaw ma baara in kɔni donna kadira min kɔnɔ o de bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musow ka nɛgɛkɔrɔsigi o kɛlɛli kama ni o kɔni ɲɛnamaya la février kalo tile 6 tɛmɛnen na wa kɛnɛ in kɔni labɛnna baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ min bɛ wele ko ONG Taɲɛ ni a bɛ Kati ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ fɛn min ye CFA wari miliyari 1
ani miliyɔn kɛmɛ bɔɲɔnko o de bɔra an ka jamana kun fɔɔ ka taa se a dɛmɛbaw ma min kɔlen donna Tɔnbukutu gari o jɔli o dafɛ. Gari min yɛrɛ bonya o bɛna ta i jɔ tari 5 ani murumuru 3 o boɲanko la. Fɛn min ye Tɔnbukutu ka fɔ mara ɲɛma ni o bɛ tali kɛ a guvɛrnɛri kan ka fara maa wɛrɛw kan u kɔni tara ni ka taa u ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen in na yaasa ka taa baara taabolow lajɛ. O bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an ka jamana kɔkan kunnafoniyaw la. Sale Sissogo ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye kunnafoniya minnu sɔrɔ jamana kɔkannaw na an ka olu lajɛ. Nanzara ko keleya tomba Union Européenne ara farafina keleya tomba Union Africaine olu ka lajɛ mun kɛra n'o ye sume ye tile 2 kɔnɔna na Bruxelles ni a kuncɛra bi jumadu u kɔni kumana fɛn caman kan jamana ɲɛma ninnu u kumana lakana waati yɛlɛma kɛnɛya ani jamana maracogo de kan. Mali ɲiyɔrɔ kuma o yera kuma minnu kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Faransi kɛlɛkɛdenw ale ni nanzaraw ka kɛlɛkɛdenw olu tali la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Olu la se kɛra o ni Musa Faki Mahamat n'o ye Union Africaine Commission o ɲɛma ye. Afrique du Sud, Égypte, Kenya, Niger, Sénégal ali ni Tunisie olu le sugandira OMS fɛ farafina gun kan ye min ni coronavirus tuguci furaw olu ma dama kɛɲɛ u la kosɛbɛ i n'a fɔ nanzarala o de hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ n'u ka boloci furaw ka olu gila u yɛrɛ yaasa ka bana ye k'a kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. L'Américaine jamana ɲɛma danga Kamala Harris ale sera métropole Bavoris kunu alamisa février kalo tile 17. Lajɛ mun bɛ kɛ lakana kan san o san Munich o hukumu kɔnɔna na ale ni l'Américain nana ni o délégation ɲɛmaya tun bɛ ale bolo bi jumadon. Nin conférence a bɛ ka nun don ni fɛn ye ni o bɛ tali kɛ gɛlɛyaw ma o ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ kɛ waati la waati min ni Rusi olu ka jamana ɲɛmaw olu ka nɔrabila ten. Ukraine wolomasiri tabaw o ni Rusi maamurutilen dɔw olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jalaki bi jumadon k'a sababu kɛ ko mugujugu wulila jamana kɔrɔyan fan na ni mankan juguyalen bɛ yen kabiri alamisadon. Nka sira kɔni kɛn bɛ nin ko ninnu na ka kɛ ni Moscou ale ka fanfɛla ye. Kokana kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan nɔ musow jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye jamana kɔnɔ ani politiki yɛrɛ fɛnɛ o nasira kan o jaabiyaw bɛna di an ma madame Samake Loda Kulubali fɛ ni ale ye réseau REGEFPO o ɲɛmaa ye an ka kɔrɔfɔ lamɛn Abdoulaye Fama Kulubali ka kuma galamana. An ka réseau ye muso denmisɛnnin réseau de an sigi kun ye muso denmisɛnnin mana kɛ Mali fan o fan an bɛ se ka dɛmɛ don a tigi ma cogoya min na dɛmɛ sira ka ca. A bɛ kɛ association kunda a bɛ kɛ parti politique kunda muso yɛrɛ bɛ se ka kuma togo ɲa togo di jama la muso bɛ se ka comporter togo di jama la n'a bɛ fɛ ka entrepreneuriat ta a kan ka bɔ sira jumɛn ni sira jumɛnw fɛ loi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ surtout les lois nationales musow ka se ka olu dɔn surtout muso denmisɛnninw fɛn dɔw bɛ ka kɛ musow ka parti politique kɔnɔ n'i bɛ gafe ninnu dɔn olu tɛna waleya i kan parce que i b'i ka droit dɔn i b'i ka devoir dɔn donc an sigi kunba ye ka muso denmisɛnninw dɛmɛ u bɛ domaine o domaine na ka se ka u dɛmɛ u ka se ka san sɔrɔ en même temps u ka se k'u ɲin don jamana jɔliko la c'est vrai ni muso furula baara dɔw b'a bolo so kɔnɔ a kan ka minnu kɛ mais ni bɛnna ni muso ye min fɛnɛ jamana ka fɛn dɔ kalifalen bɛ a la ou bien a ɲin donnen don politique ko la je pense que société kan ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni muso in fɛnɛ fɛn b'a la a bɛ se ka taa fɛn min nafa jamana ye n'o dun nafara jamana ye o b'an bɛɛ de nafa faamuyali ka sɔrɔ ka muso dɛmɛ a ka se ka nin baara in fila kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tile min na bi cɛ bɛ se ka baara min kɛ ni muso fɛnɛ k'a capacité b'a la sira kan ka di muso ma a ka o baara kɛ n'i y'a la an ka sariya ba yɛrɛ sigi kun fɔlɔ ta o b'o de fɔ an bɛɛ ka droit ye kelen an bɛɛ ka devoir ye kelen mais ni e ko muso kan ka to so kɔnɔ c'est comme si i y'a ka hakɛ dɔ minɛ a la mais a ma fɔ ko ni muso taara fɛnɛ kɛnɛma a ka taga kɛ kolankolon kɛ ye an ka laɲini ye muso k'a ɲin don sɛbɛ siraw de fɛ n bɛ n ka du nafa cogo di n bɛ n ka sigida nafa cogo di n bɛ se ka n ka jamana yɛrɛ nafa cogo di n ye kalan minnu sɔrɔ n bɛ se ka a kɛ ka jamana servi cogo di laɲini ye o de sariya in nin yɔrɔ bɛ ka sɔrɔ fan dɔ la a tɛ ka sɔrɔ fan dɔ la i bɛ taa sɔrɔ n'i taara baara yɔrɔw la sisan mɔgɔw bɛ ta ka bila jɔyɔrɔ minnu na i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ 20 don 18 17 o bɛɛ bɛ kɛ cɛ ye 1 2 o de bɛ kɛ muso ye parce que tacogo ninnu man ɲi de il faut que gouvernement k'a lajɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan tacogo ninnu ka se ka don loi 052 yɛrɛ ka forme kɔnɔ n'o kɛra a ka se ka respecter ni muso ye 70 jɔyɔrɔ sɔrɔ
cɛ ka 30 jɔyɔrɔ sɔrɔ ni cɛ ye 70 jɔyɔrɔ sɔrɔ muso ka 30 jɔyɔrɔ sɔrɔ o b'a to an bɛɛ b'an da don jamana jɔliko la parce que ni jamana bɛ degun na muso ni denmisɛnninw de ye degun in fanba tabaga ye. Ni kɔrɔfɔ ninnu de bɛ an ka bi juma kunnafoniyaw kuncɛ an sera ka minnu sɔrɔ k'olu walawala ka di aw ma an b'aw fo aw ka lajɛliko ɲuman na su hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.